Abu Safina Jara ko duga ko o jabira albi amayra kanbaw la ko sogole menura FM na bi kononto ani nani tombi murumuru duru la sili o ke ka bojala ko ji kulmani wada la munya arjo partenaire wi Abu Safina Jara ambu bela jilen fo songore na dakunya klina munya autorité morale yere no de baba Adama Touré ka ba France kona la bada foli amba tani ka asegere gafur hawa gindo ka do musu ani laidu foli o be tani ka afana segere ni watina New York kona la nanya le fo bada foli abilasi alimanyade ma alebe Espagne Musa Damele alebe Genève bada foli fena abetani watina ni ka asek mamu segere o de ni watina Indonesia ka Amadou Bagayogo foli betani ka asegere Amerika ko fe muye lada bada foli amba tani nga lada ni ka ali segere kosobe sigatala awo foli bano atobe ko fekana awo kama am kata alma be ave sundiga blaga dimo awo ay wala kanje kada asno no ibira wiya dan wa famsa itela ibna wiya dan ajala kan ali sumo la be galon tike ay a do volo de imashu kono te iba lam do volo intante kam jakmani ali ay no ibishu menenga do volo koni ne de dabali bara ay jakmani trebe ka security mi fa be fede o do ne dabali bara Jakmani ni ale sukurti bon ala ka nyaka dama iba kan bi mena ala ka nyaka dama Abu Safina Jara sirajanta ma amba adabo ne be mbolomba akarga do so de bamako me boni ale mamu kumalendo akono o de ye Omar Angoiba do kona ke ayayira kafo ko munye Algérie ka ambassadeur munu oba en fait Mali konale ananga ministre mum be no de Abla Jopi Abu Safina Jara ku ye nyoanye ko akera munye tenendo bena Afrika lo klita ani kilema samba fla ani samugo ani fla ibena e kafo munye fasirike bay no de Omar Angoiba ako munye Algérie kan la sigide no buga ambassadeur ko fo ananga ministre ka nyoanye ko nala ko kuma na ko yini ngali tomi ko abesigi ko annaku ne munye anga marabaw ka feren dabali ke wati mun ko fo no sida mo fe fo bemsiga ko o matumna ko munye ministre ko annaku ambassadeur ko annaku ni odewa fatike ba ka fola ako munye Algérie ko ni ambassadeur na to de awiyase irashi Abu Safina Jara munye Abla Jopu Chija aya abismillah tenendo konnala no bena Afrika lo klita ani kelema fatike ba ka fola ako munye nyoanye kunte dore wulika jomu bolo di nyogamo no be anga jamana ni Algérie jamana che ame domina kombi ali bi ko be sika sinsi tugumna ga sigata la munye nyoanye konnala Abu Safina Jara ko munye korfo chama ko ofora akonnala de korfo mun na karanga lela tradition yere abe tabulum na kombi abina fa ko munye Algérie ko la sigide no buga ambassadeur ko fo ayo o yingal oke o te manu ko fa boy Abu Safina Jara fo na bla munye anga jamana la kana yere be tabulum na kombi ayo o fere yingal ko oke munye Omar Angoiba ako ni aklibala ko bi akara ko so mem no okrai na be shuba nunu fo sido manunu uye nyangili uya tenten kura ko uye nyangili ko ni uya asiba ko tente ka damina adoni na fuka na bla bila ibe na ka fo ko munye kuma ko ni ko otiga teme on sido maunu nyanchila la ali ayira ka fo ko munye Goodluck Jonathan ko sigata la ko dona na tawla ka lebna anga jamana kono ga ofoni biche Abu Safina Jara munye Goodluck Jonathan amma ali anyela fatika ba ka fola ako ni dio ko njatemna kalaje munye sida oye aklina muta o de kalotani flani kana bla akalota anu worla on marabaw ya ira ka fo ko munye kalo muga anu woro o ye wati munna atenu gusi tukusla fatika ba ka fola ako bela jilen ko ni jolembe ika posonga munye sida maw olu jolembe uga posonga munye an marabaw fenen abu olu jolembe uga posonga fatika ba ka fola ako gele nda mine fo kana bla ibe na ka fo ko munye Algérie fenen Algérie ka joro bayile ndukoy wala sa munye fo ga be o be se kana ani jamana to ni nyanchela o la tugumna o strategie la ibe na ka fo ko wati temuno yere la Algérie masakaw olu ya ira ka fo ko munye kalotan woro kanga masakaw ga feren dabalke kalotan woro ku o be se ko o mina tugumna o ya soro Algérie mawta mafo fatika ba ka fola ako munye bi na manya ka fo ko munye Algérie ka la sigide mundo o ba anga jamana konnala ale konin tara kata Abla Job ka nyinga ko nyira be tabulum na kom bi ani sida woni nyanchela la o be se ka nyefo ayina tugumna o so ga munye Algérie sigata la Algérie asiba ko jololo no watina afana be faka feren dabali bala jelenke munye kalata be se ga tugumna masaka be se ga sigi mali do be se go bulenye shi masaka ma fatika ba ka fola ako ko munye ni nyanye konnala abu munye kuma chama ko ofora akona de onni Algérie ambassade nyanche ko kuma chama ko afora keranga na accord d'Alger na be benga seba munu o temana onni bamantu nyonche
o kɔrɔfɔ fana ko o sɛlɛla o sabu kɛ o bɛnkan sɛbɛn Abu Safina Jara ko o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛla Algérikaw fɛ yen wa o ɲɛ minɛlen don mun ye Algérie bolo Fatigiba ka fɔ la a ko Algérie fana jɔrɔlen don kosɛbɛ o sabu kɛ nin waati laban ninnu na a yira k'a fɔ ko mun ye anw ni Bamanci ninnu les ex-rebelles n'a bɛ ex-rebelles ninnu kofɔ MNLA n'a ɲɔgɔnnaw tɛ wa bɛnbaliya kɔni ko a dugu jɛra anw n'olu ni ɲɔgɔn cɛ kabini waati mun na n'i hakili b'a la cadre stratégique permanent pour la réconciliation o ɲɛmaaya ko mun o kun fɔra a kun fɔra ko wa ɲɛmaaya in di Mali marabaaw ma nka nin waati na mun ye ex-rebelles ye olu bannen don ka ɲɛmaaya kalifa Mali marabaaw ma a kɛra sababu ye mun ye fɔ ka bɛnbaliya o dugu o jɛra anw ni ex-rebelles ni ɲɔgɔn cɛ nka Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye Algérie ale kɔni bɛ fɛ ka fɛɛrɛ dabali kɛ ka nin kura di ko in ma walasa mun ye an ni ex-rebelles an bɛ se ka bɛn cogo la fɔla cogo min na fo tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen mun ye CEDEAO yɛrɛ kɛlen bɛ ka mun ye baara mun ta ni ka anw sɛgɛrɛ anw ni CEDEAO bɛ se ka fɔ ka bɛn o bɛ se ka na an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye CEDEAO Algérie maaw ka ni lasigiden Abu Safina Jara a bɔlen filɛ ka taa kɔrɔfɔ mun ni ka taa a ɲɛsin Ablaye Diop ma ko mun ye Algérie kalo 16 e ko Ablaye Diop ni Assimi Goïta fo ka taa fara Choguel Kokala Maïga ninnu kan u bɛna sɔn mun ye Algérie a ka lasigiden a bɔlen filɛ ka taa nin kɔrɔfɔ mun kɛ sɔn bɛna kɛ a ma wa ɲininkali to min kɔni ko a sigilen don kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ mun ye Suwade Bamako ale kɔnɔ mun ye Umaru Angoyiba ale sɛbɛnnikɛla ye bonya o b'a la bidi kɛra k'a fɔ Umaru Angoyiba an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn n bolo don n bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko le soir de Bamako Yusuf Angoyiba ale ka sɛbɛn don min bɛ tali kɛ anw ka jamanikuntigi Assimi Goïta a k'a dɔn k'a fɔ sɛnɛkɛlaw ka jɛrɛjɛkuluba min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ a ye u bisimila nin baara in k'a dɔn k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen a kɛra kununko a k'a dɔn k'a fɔ a kɛnɛ in kan maa caman bɛ yen minnu ni olu ye sɛnɛ a kɛba ŋanaw ye ninnu kɔni ye jɔnjɔw sɔrɔ min ni an bɛ a wele ko médaille de chevalier de l'ordre national ani k'a dɔn k'a fɔ médaille de l'ordre national agricole médaille de chevalier de l'ordre du mérite agricole k'a dɔn k'a fɔ maa caman de bɛ yen ani ka taa fɔ min bɛ tali kɛ médaille de l'ordre national la ninnu caman de bɛ yen minnu ni u ye o sɔrɔ parce que i b'a fɔ maa saba Baɲango bɛ yen médaille de l'ordre national olu y'o sɔrɔ maa saba fana bɛ yen minnu ni k'a dɔn k'a fɔ olu ka baara kɛra médaille de chevalier de l'ordre national agricole ko olu y'o sɔrɔ ninnu b'a yira k'a fɔ ko ninnu ye jɔnjɔw ye jɔnjɔ sɛbɛn minnu k'a dɔn k'a fɔ ni jamanikuntigi Assimi Goïta a y'a ta k'a di u ma k'a dɔn k'a fɔ nin lajɛlen in ye a 12 de ye san o san k'a dɔn k'a fɔ min bɛ wele ko conseil supérieur de l'agriculture ni a ɲɛmaaya bɛ jamanikuntigi Assimi Goïta yɛrɛ bolo k'a dɔn k'a fɔ san o san nin baara in a bɛ kɛ n'an da in k'a dɔn k'a fɔ a kɛnɛ kan k'a dɔn k'a fɔ jamanikuntigi Assimi Goïta ka taa se Modibo Keita ma ni o ye k'a dɔn k'a fɔ sɛnɛ ani baganmara a ministre don ale fana a tun bɛ a kɛnɛ kan ka taa se sɛnɛkɛlaw ka maaba caman ma wa k'a dɔn k'a fɔ lajɛri a kɛra yɔrɔ min na o de ye k'a dɔn k'a fɔ jamanikuntigi yɛrɛ a jabaya n'o ye a ka baarakɛyɔrɔ n'o ye kuluba ye dans la salle de banquet o kɔnɔna na parce que b'a fɔ la k'a dɔn k'a fɔ lajɛri in senfɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ministre la a ye kɔrɔfɔ ta koyi waati min na a ye kɔrɔfɔ ta a ye kɔrɔfɔ caman fɔ minnu bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ san 2021-22 k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya caman de bɛ min ni o ye sɛnɛkɛlaw sɔrɔ gɛlɛya dɔ bɛ tali kɛ fɛn min na o de bɛ wele ko Covid-19 k'i k'a dɔn k'a fɔ Covid-19 a kɛra sababu ye min bɛ se ka kɛ sababu a kɛra sababu ye ka sɛnɛko ka gɛlɛya dɔɔnin don a la parce que b'a ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ni o bɔra min ni o bɛ wele ko l'insécurité n'o ye lakanabaliya ye a ko o kɛra sababu ye ka gɛlɛya caman don sɛnɛkɛlaw ka sɛnɛkɛko sira kan min fana bɛ yen ni o ye sanji ko ye k'a dɔn k'a fɔ ko sanji a nata jɔyara dɔɔnin parce que b'a ka fɔ la Modibo Kone a ye nin kɔrɔfɔw fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ jamanikuntigi yɛrɛ la Assimi Goïta k'a dɔn k'a fɔ a ye kɔrɔfɔ minɛ ko ye parce que b'a ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ Assimi Goïta a y'a yira k'a fɔ ale kɔni tiɲɛna a nisɔndiyara hali ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko gɛlɛya caman de ye sɛnɛkɛlaw sɔrɔ san 2020-21 kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ o n'a ta o ta sɛnɛkɛlaw k'i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye u jɔ u jɔyɔrɔ la wa k'a dɔn k'a fɔ u ye baara u y'a kɛ koyi o kuma a bɛ foli ni tanu tan min bɛ tali kɛ sɛnɛkɛlaw la k'u sɛgɛrɛ wa k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ sɛnɛkɛlaw la hali bi k'a ɲini u fɛ u ka wulikajɔ u k'a sɛbɛ boloda wulikajɔ min ni a bɛ kɛ sababu ye Mali bɛ se k'a ka indépendance sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ dumuni ko o sira kan cogo min na min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamani anw mago kana jɔ jamani wɛrɛ la baloko o sira kan o kuma ye k'a dɔn k'a fɔ ko sɛnɛkɛlaw n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko félicitation taara ka di u ma k'a dɔn k'a fɔ ko hali bi k'u ka dɔ fara cɛsiri kan jamanikuntigi k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Assimi Goïta ye a y'a fɔ k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ale na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ gouvernement a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ
tigɛ haka ja min bɛ wele ko loi proclamation agricole n'o ye ka don ka fɔ sariya ta sariya min ni a bɛ kɛ sababu ye ka se ka sɛnɛ ka don bala anw ka jamana in kɔnɔ walasa i ka don ka fɔ anw ka jamana in kana siri jamana si la min bɛ tali kɛ baloko u siraw kan n'o bɔra yen ka don ka fɔ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ haka ja min ni o bɛ wele ko pluie provoquée i jɔ ye pluie provoquée i t'o dɔn Jawara pluie provoquée marché bɛna di Jawara ma kuraya jɔ Jawara kɛ Jawara Damangele ya hakili tɛ pluie provoquée la yan mais jamanakutigi b'a fɛ ka pluie provoquée don sɛbɛ la tun dɛ n'u b'a dɔn sɛbɛ la o k'a minɛ Jawara la pourquoi alors Jawara ta ma ɲi dɛ hali na Jawara ye gabugu sisi ye a b'a fiɲɛ wuli a kama cɛ m'a f'i ɲɛna Jawara ni nin fana dira ma a bɛ dɔ fara a ka kow kan dun dɛ n'ale sisi y'a ta d'a ma nin fana k'a d'a ma falaka wulilen yan pluie provoquée kuma wulilen yan a bɔra Sokali da kɔrɔ don min na walahi sisi n'a kun wulila sanfɛ Jawara bɛ mugu ci a la san nana bɛɛ la Sokali ma o ko yuguba yan Sokali o ko yuguba ko kelen min kɛ yan Jawara wulila k'i jɔ Damangele n'a kun ye gabugu sisi ye la hawla a b'a fɔ ko nin ye kaban a waati fɔ an ye kankari da musow ye k'u kana fɛɛrɛ bi o waati tɛ wa o don est-ce que a ma s'an na tilema wa la hawla Jawara an ka taa Yusufu Konate ale ka kuma la a y'a jira k'a fɔ jamanakuntigi ni o ye Asimi Goita ye a ko a bɛna fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a ɲini gouvernement fɛ i k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko pluie provoquée o baaraw bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan walasa i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ nimisi wasa la a ka sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ campagne agricole 2022-2023 nata in na Seriba ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ Asimi Goita hali bi ko a y'i sɔnni sigi dɛ a y'i sɔnni sigi mun kan i k'a dɔn k'a fɔ ko k'a ɲini sɛnɛkɛlaw fɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen gouvernement k'o boloda walasa i k'a dɔn k'a fɔ fɛn minnu ni olu bɛ sɔrɔ anw ka jamana in kɔnɔ ni olu bɛ wele ko produit et marcheurs k'a dɔn k'a fɔ ani a ɲɔgɔnna caman k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen u ka se ka sɔrɔ anw ka jamana in kɔnɔ nɔgɔya la Seriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ Asimi Goita a kɛlen kɔrɔ kɔfɛ ka nin kɔrɔfɔw fɔ a ko a na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ gouvernement min k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ an sen kɔrɔ k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ engrais ko n'o ye nɔgɔ ye n'i y'a mɛn k'a fɔ ko sɛnɛ a bɛ kuma fɔ bi a k'a sɔrɔ engrais ale da ka nɔgɔ dɛ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ ko a na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ nɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ a feerela prix hakɛ minnu na san tɛmɛnenw na i k'a dɔn k'a fɔ ɲinan san nata in na k'a dɔn k'a fɔ a kana tɛmɛ 2,250 kan Asimi Goita k'a dɔn k'a fɔ 2,250 12,500 ko Asimi Goita a ko nɔgɔ sɔngɔ a tɛna tɛmɛ o kan ko nin bɛɛ lajɛlen dabɔ an kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ k'a dɔn k'a fɔ sɛnɛ a bɛ se ka ɲɛ cogo min na k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni san 2022-23 nata in ye campagne agricole ale bɛ se ka yiriwa cogo min na Seriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Yusufu Konate a ko jamanakuntigi a nisɔndiyara kosɛbɛ a ye foli ani tanu ta ka ninnu sɛgɛrɛ wa a y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye k'a fɔ jamana a bɛ taa lafiya kɔnɔ ko a k'a sɔrɔ sɛnɛ a baganmara ani mɔni k'a dɔn k'a fɔ olu yiriwara anw ka jamana in kɔnɔ Asimi Goita a y'a jira k'a fɔ anw ka jamana in ye sɛnɛkɛ jamana ye anw ka jamana in baganmara jamana don wa mɔnikɛ jamana don o kuma o ye secteur ye min ni a man ka bila bolo kɔfɛ Batiri filɛ nin ye an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ Soir de Bamako kɔnɔ Yusufu Konate ale ka sɛbɛn don Abu Safinɛ Jara Soir de Bamako baarakɛlaw foli bɛ taa n'u k'u sɛgɛrɛ Nouvelle Horizon ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye a bɛɛ n'a ta mun ye suba ale bɛ ɲinɛ nka a ye maa mun den ta o tɛ ɲinɛ a ko an ka taa mun ye Comatex SA o kɔnɔ la n'an taara yen mun ye Comatex o kɔnɔ la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye an ka jamana gouvernement ani Comatex syndicat jɛkulu Abu siga t'a la u bɛnna fɔ la koyi mun ye k'u ka juru minnu o bɛ jamana gouvernement na mun ye Comatex baarakɛlaw ko juru ninnu ko a bɛna sara kosɛbɛ a bɛ sara ayiwa o ka ɲi a bɛ sara kɛ u ta tɛ de o ka ɲi mun ye Dɛma Kɔnte ye a ko mun ye Comatex baarakɛlaw i bɛ na ye k'a fɔ k'u ka juru caman de bɛ mun ye gouvernement la o wulikajɔ o de kɛra i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye tɛnɛndon n'o bɛnna Afrika tile 11 ma Bamako yɛrɛ kɔnɔna la yan minisiri mun n'ale ka baara ɲɛsinnen don mun ye Comatex ko ninnu ma n'an k'a ma ko ministre de l'urbanisme de l'habitat des domaines de l'aménagement du territoire et de la population ale ka secrétaire général o ye mun ye Comatex syndicat jɛkulu 2 mun n'o bɛɛ Comatex kɔnɔna la
mun ye ministère secrétaire général Abou Safna Jara ayu bisimila fatigiba ka fola akoy be na ka fako mun ya anga jamana gouvernement nyama yere no de docteur Sugal Kukala Maiga wati temano na ale tali doke mun ye segu ko fe Sugal Kukala Maiga aya ira ka fako mun ye koma taxi uka jurumu be jamana gouvernement na sigata la mun ye sefa 1 milliard fla onywana odo ga mun ye million kema woro Abou Safna Jara ko ferani dabale bina ke gouvernement fe koma taxi maw abarakalo bese ku bolo da o kan to muna fatigiba ka fola akoni koma taxi ira jatemina ka laje Abu koma taxi asigira asi tabaraka abi mekalo kile munga ani shegi sam bafla ani samunga ani samunga o sabiga munye musaka koy munye barakalo chamanta otra shumazla o konalla kibena ka foko munye shugale koni ayira ka fo o sigata la mo lawru mutara Abu Safna Jara ko lawru tale ko abena bo asrafe nga munye nyamanya ka foko lawru ko atara munye koma taxi barakalo umayina koy koma taxi barakalo wati ira temana Abu Safna Jara o sabiga korofo ifone biche abese kalo shegi ma kaira ka foko mu sefa war million kemo woro ko obena sara oli ko ma taxi barakalaw Abu Safna Jara ukun jigi warula o masigina ka fo Abu Safna Jara ko ledu talen ko abena bo asrafe o strategella ibena ka foko kibaro surla ni yaye mu ye premier ministre no be docteur Sugal Kukala Maiga aye lewru mu tamu ye ko ma taxi mawe ni yaye ka foko lewru ko amasaka time a wakati la Abu Safna Jara ko fladu afen folo ibolo ko daile kibena ka foko mu ye ko ma taxi barakelaw mu ye jamana gouvernement ko aya alaynu fe ko mu ye feren dabal keke u bela jelenga compte bancaire nuko o dele mu ye compte bancaire nika adele ika nafulo mugo ko abe shela akono Abu Safna Jara ko o kera gelea folo folo Abu Safna Jara nga o mu ye o bara nu ko sigata la mu ye ko ma taxi barakelaw yo beti me ka ban février kalo temanen kono ko gelea flana Abu Safna Jara ko na ka fin juin ibena ka fo ko mu ye sanika jekulu flamu yerabe no be ko ma taxi kono wari yera klato Abu Safna Jara olu kuma seka nywan fa mo akola ko no be million kema wora ko fo ako senika jakulu dobe o ka bolo fara ko ibe taye ka fo o gloneno iyan temu ula ako senika jakulu do fana be ko ma taxi kono la o fana gloneno muye CSTM na Abu Safna Jara ni senika jakulu fla ko a ko nu ko ni yo fala ko sebe ko wuli wari yera ka be na klato na o sira tigalla kibe na ka fo ko muye ko ma taxi kono la senika jakulu munno o shelelando union national de travail du Mali kono la nanga mako INTM olu ya leni ka foko keme sigira ko bisa baka bo wari na kadi avoka mun yo wuli ka joni ko place nga wala sa laini mbe sabati to na o strategella kibe na ka foko mun CSTM o senika jakulu Abu Safna Jara olu ya ira ka foko e fene ko lutina jano he ko lutina jano bi fatika baka fola na manya ka foko gila ira dama akumu union chela ula munya amido na ko bi wuli ka jobe sina muya INTM alaka laini jamana gouvernement ma soma ako CSTM alaka laini fene muya jamana gouvernement ama soma tukusha o strategella ko li nyanye muna akera munya Afrika lo klita anikele no be tenendo ko fo ibena ka foko muya INTM manu o bolo fara muno o be ko ma taxi kono la Abu Safna Jara ko tara nu ka avocat ye kenen gane ga amajade muye secrétaire général ministère secrétaire général ale Sénégal avocat Abu Safna Jara aya se bakoro ge aye avocat se bakoro ge ni nga bo sali kono fatika baka fola akwa ngoni me dom na gombi u be se ka foko tare o ma taxi barakalo u be se ka foko tare o sabu ka muye 7 million ke ma wora muno o kun fora afora ko million ke ma saba kwa Abu Safna Jara ko be na faraka wari beke million kema kononto ane million muga ani kele obina klamu koma taxi a barakelo nu nyonche fatika baka fola ako wari klato ko iraflani Abu Safna Jara ko munye avril kalo kibina ka ko munye million kema woro obina shele otani kalo yewa ukaseli jara ajara ni nchengoni ni war ko fora doro absinga o ukaseli jara ukaseli jara to anda avril la selma se flore avril la ka be di awo million kema woro o de bi mais selbi se domi selma se flore ko ka sel jara de avril te sel avril mena mi fie ibisika asrobi ni selma kinyana chenidu e kon ngi miri lara ko kuma ni la sa wa jabi la fin de ça beta lara to jame jian ko le evita italien lara ko il faut préparer les deux ko la beni suku miri ni jira la kay rek non écoutez il faut préparer les deux
Il va flammer vite. Ah, mais il n'y a pas de préparer pour il y a ça. Abu Safna Jara. Comme il y a 7 millions qui m'auront. Au bien, dit Afrique, il y a 7 millions qui m'a fla. Au bien, dit Juin Kalo Natana. Ako Alaba. Et Abu Safna Jara, Kosigata, la meilleure Juin Kalola. Comme il y a 7 millions qui m'a ané Mungo Anikele. Et comme taxi Mau. Kosigata la coup ou nous au Fenestro. Gafé Moni Jeleno. Il n'a pas de Kene. Kowadi quoi bebla berka konti bangerla. Kafokabeta Joka Minemewa. Et Abu Safna Jara Kumatala de. Konti banger. Il y a un Abishela. La foni filɛ an y'a sama ka bɔ nouvelle horizon ale kɔnɔna la maa mun ye sɛbɛnnikɛla ye o de Dɛma Kɔnte Abu Safina Jara i bonya o b'a la Bidikɛru ka fɔ Dɛma Kɔnte an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sani i ka don Dɛma fɛ yen an bɛ taa camancɛ la e ko an tɛ taa munumunu sugu kɔnɔ n'an bɔra sugu kɔnɔ la mun ye Usain Bolt ye n'o de bɛ Bubu Sise ko fɔ a ka kunnafoni bɛ yan a bɛ yan an ka taa sugu kɔnɔ Abu Safina Jara an bɛ segin ka na kumaso kɔnɔ radio Nura FM ye 94.4 tɔmi murumuru 5 lasili o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Worodda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 mun ye Tijani Jawara ye Damagile an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ nin waati na mun ye kɔnkɔnw fɛ yen o foli kelen an b'a ta ni ka an yɛrɛ tɛnɛmuso k'ale sɛgɛrɛ n'o de tanti Ajiratu ye Jawara min fɔ sa o ni dɔ in tɛ kelen ye Jawara jɔ ma Jawara dɔ fɔ Tijani Jawara Damagile an dɔ in bɛɛ tɛ kelen ye an jɔ Sanji nana in la ilaha illallah e bɛ hali bi e bɛ ayiwa Abu Safina Jara badabada foli an b'a ta ni ka an tɛnɛmuso k'a sɛgɛrɛ n'o de bɛ tanti VIP ko fɔ k'a laban kulubilenni na k'a fɔ a ɲɛna ko a Tarawele i bolo kari ka don Bidikɛru ka fɔ mɛn tɛgɛ don mɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o ye l'indépendant ye l'indépendant ka kɛ ni a ka bi bɔli ye YC ale ka sɛbɛn don dɔw fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ kabini embargo ni ale cokora anw ka jamana in kunna min bɛ tali kɛ anw kɛrɛfɛ jamana min bɛ yen ni o ye Sénégal ye k'a dɔn k'a fɔ Sénégalikaw nin kalo in na n'o ye février kalo in ye san 2022 na k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ CFA wari miliyari 37 Baɲango la a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u y'o perdu koyi o taara k'u dan o taara k'u dan dɛ k'a sababu kɛ embargo ye kɔni a tɛ taa k'u to an b'a dɔn Fasiriba ka fɔlɔ ni o ye YC a y'a jira k'a fɔ n'i ye Mali in da k'a lajɛ i b'a sɔrɔ k'a fɔ Mali kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya Sénégal ale simanko la k'a dɔn k'a fɔ Sénégalikaw bɛ siman min ni u bi a labɔ k'a dɔn k'a fɔ a fanba bɛna anw ka jamana in kɔnɔ Fasiriba ka fɔlɔ Sénégal olu ka siman fanba a bɛna n'i ye Mali n'i ye farafinna tilebinfɛ bolo in ta k'a lajɛ pays de la sous-région n'i y'u ta k'a lajɛ o tuma siman min ni a bɛ sɛnɛ Sénégal walima siman min ni a bɛ bɔ Sénégal k'a dɔn k'a fɔ a fanba a bɛna anw ka jamana in kɔnɔ k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ 100 sarada o 100 sarada la i b'a sɔrɔ k'a fɔ min bɛ tali kɛ hakaja 20 ani buruburu caman na olu bɛna anw ka jamana in kɔnɔ Fasiriba ka fɔlɔ k'a dɔn k'a fɔ ka kɛɲɛ ni janvier kalo tile kɔnɔntɔn san 2022 in ye kabini CEDEAO ka taa bila i k'a dɔn k'a fɔ Union économique monétaire West Afrique ni olu ye k'a dɔn k'a fɔ sanction ta ka Mali k'a sɛgɛrɛ a b'i n'a fɔ k'a fɔ sanction kɔni a bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan a ye k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɛ mɛ ka i ta sɔrɔ a gɛlɛya kɔnɔ a kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ an sigiɲɔgɔn jamana min bɛ yen ni o ye Sénégal ye Sénégalikaw ka siman a fanba a bɛna anw ka jamana in kɔnɔ hakaja n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko UEMOA ani CEDEAO kɛlen kɔrɔ kɔfɛ ka sanction k'a sigi a k'a dɔn k'a fɔ hali ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ a kɛmɛ sababu ka gɛlɛya ka don anw ka jamana in kɔnɔ wa i k'a dɔn k'a fɔ an sigiɲɔgɔn jamana min bɛ yen n'o ye Sénégal ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko olu ka gɛlɛya a ka jugu bi ka tɛmɛ anw ta kan a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ commerçant minnu bɛ yen ni u bɛ siman ni u bi a bɔ Sénégal ka na Mali kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ CFA wari miliyari 37 Baɲango la a ye k'a dɔn k'a fɔ ko o taalen filɛ ka Sénégalikaw dan a février kalo in dama kɔnɔna na Fasiriba ka fɔla nin ye février kalo ta ye fɛn min bɛ tali kɛ kalo nataw la a ye k'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'a fara ɲɔgɔn kan don nataw la k'i k'a dɔn k'a fɔ ko Sénégalikaw ko u bɛna fɛn caman de bɛna taa k'u dan Fasiriba ka fɔla waati min na kabini embargo a bɛ sigi anw ka jamana in kɔnɔ fɛn damadɔ bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ u y'a fɔ k'a fɔ ko olu sen tɛ embargo la kɛrɛnkɛrɛnnenya produit minnu ni olu ye pétrole ye n'o ye tajikow ye ani pétrole minnu produit minnu bɛ yen ni olu bɛ bɔ pharmacie na n'o ye furaw ye ani k'a dɔn k'a fɔ balo minnu bɛɛ lajɛlen tun ye fɛnw ye minnu ni a fɔra k'a fɔ ko olu k'a dɔn k'a fɔ ko embargo na pan olu kunna dɛ nka n'a ta o ta fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Sénégalikaw fɛla la CFA wari miliyari 7 ani a kunkan miliyari 37 ani 7 a n'a kunkan fɛn k'a dɔn k'a fɔ Sénégalikaw ko u bɛ k'o perdu dɛ Fasiriba ka fɔ la n'i ye janvier kalo ta k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ
ka kɛ ni janvier ani février u ye wari caman de perdu ka don ka fɔ février kalo in kɔnɔ parce que b'a ka fɔ la ni o ye YC a y'a yira k'a fɔ ko Sénégal ka don k'a fɔ embargo a sigilen ani sisan cɛ a ye ka don k'a fɔ ko u fana u bɛ gwɛlɛ a b'a kɔnɔ koyi k'a ka ja waati dɔ la min bɛ tali kɛ Mali gouvernement na ani opérateur économique minnu ka don k'a fɔ ni olu ye jago a bosonbaw ye ka don k'a fɔ sɔrɔ bosonbaw olu kun bɛnna ka prix dɔ sigi ciment kan min ni o bɛ o ye 95 000 ye 95 000 waa 19 i k'a dɔn k'a fɔ ko ciment a tonne kelen kun kan ka feere u la nka an bɛ waati min na komi bi ciment tonne k'i k'a dɔn k'a fɔ 26 a bɛ o la bi dɛ hali ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko gouvernement kun ye yamaruya di hali burukinabew ma olu ka don ni ciment ye olu bɛ ka don ni ciment min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko o bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a ti ka jamana kɔnɔdenw bɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Sénégal ale ciment na a ye k'a dɔn k'a fɔ bi bi na a ciment kɔni caman de bɛ yen a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a selen tɛ ka don Mali kɔnɔ a kɛn bɛ gwɛlɛ ye min bɛ tali kɛ produit ko la n'o ye produit pétrolière ye n'o bɛ tali kɛ taji ko la tajiw a ye k'a dɔn k'a fɔ ko hakaja o fana yɔrɔ la min bɛ tali kɛ CFA wari miliyari 28 a n'a kunkanfɛla a ye k'a dɔn k'a fɔ ko Sénégalikaw ko u kɛlen bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen perdu février kalo in kɔnɔ Masiri filɛ nin an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ indépendant kɔnɔ YC ale ka sɛbɛn indépendant YC Abou Safinɛ Jara an bɛ foli ta ni ka asgre express de Bamako ne bɛ n bolo dɔn n bɛ bɔ ni a ye Abou Safinɛ Jara siga t'a la dagaba a n'a wuli koyi jamana in kɔnɔna la yan maa ma den k'a fɔ k'i ye jamana in nafolo ni ka a sɛlɛbu mun ye san 7 in tɛmɛnen na Abou Safinɛ Jara k'i sigi n'a ye k'a fɔ ko don dɔ ko wele ko a bɛ bila i ma i bɛ ka faga maa ma de y'a gɛnɛ mun ye a bɛ wele ni soma dɔ kɛlen bɛ k'a dun a ka sigi n'a k'a bɛ taa kana nin fɔ sa i sɛbɛ la lahula ni soma dɔ kɛlen bɛ k'a dun ni jaralaka dɔ kɛlen bɛ k'a ŋɛnɛmu ayi mɛ u b'u ka nin ko ninnu na u bɛ pan an ka mɔgɔw kunna kapa hali Asimu tɛ pan Jina kunna ayi dɛ kana fɔ dɛ a bɛ pan an ka mɔgɔw kunna ayiwa Ala k'a ɲɛ kala a ti nali a bɛ ka nali dɔɔnin Abou Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye nin waati laban ninnu na mun ye an ka avion présidentiel fo ka taa fara mun ye an ka lakanabaaw ka maramafɛn kow kan o affaire mun na a kun la nin waati laban ninnu na nin kura ko o dira a ma mun ye procureur ale ye nin kura ni ko o fiyɛ a la o sabu kɛ mun ye mandat d'arrêt international o bilala mun ye Mustafa Ben Barka fo ka taa fara mun ye Sidi Mohamed de Kaɲasi kan ani opérateur économique ban saba nka fatigibaga fɔ la a ko an bɛ don min na comme bi ko mun ye affaire mun fana o kan ka wuli o de docteur Boubou Che i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye kasajugu caman o de bɛ docteur Boubou Che kɔ mun ye jamana o kɔnɔ la a ko a kasajugu fɔlɔfɔlɔ ye fɛn jumɛn ni hakili b'a la mun ye faali mun o kɛra mun ye juillet kalo tile 10 ni kana a bila a tile 13 la san 2000 ani san 20 maliden minnu u sara Abou Safinɛ Jara ko bolodɔngɔni ko a bɛ ka si mun ye docteur Boubou Che o ko la fɔlɔ ko ka ca Boubou kɔ koyi fatigibaga fɔ la a ko mun ye docteur Boubou Che n'i y'a jɛminɛ k'a lajɛ mun ye juillet kalo tile 10 ni kana a bila a tile 13 la Abou Safinɛ Jara malidenw tɛ ɲinɛ a kɔ abada i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye marifa de cira maa dɔw la ni k'u niŋɛnɛ k'u karaba fatigibaga fɔ la a ko mun ye kibaruya dɔw yɛrɛ sɔrɔ la bataki dɔw sɔrɔ la a ko yanni mun ye juillet kalo tile 13 cɛ ko mun ye docteur Boubou Che ko a ye CFA wari miliyɔn 200 Abou Safinɛ Jara ka a y'o de bɔ walasa mun ye lakana Abou Safinɛ Jara ko nin tile fila in kɔnɔna la juillet kalo tile 10 ni kana bila a 13 la lakana bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min na fatigibaga fɔ la a ko n'i y'o kɔrɔfɔ in jateminɛ k'a lajɛ Abou Safinɛ Jara siga t'a la mun ye faali mun n'a kɛra juillet kalo tile 10 ka n'a bila 13 la Abou Safinɛ Jara ko an bɛ se k'a fɔ ko fɛn labɛnnen don fatigibaga fɔ la a ko mun ye o kiiri mun bɛ yen ko an b'a ɲini an ka kiiribɔ mɔgɔw fɛ u ka sɛbɛkɔrɔ u ka fɛɛrɛ kɛ ani dabali kɛ u bɛ se ka ninkura ni ko o fiyɛ o kiiri la cogo min na o sabu kɛ maaninfinw de sara juillet kalo tile 10 11 12 san 2000 ani san 20 wa Abou Safinɛ Jara ko fɛɛrɛ ni dabali ka kɛ u bɛ se ka bila u ka hakɛ kɔnɔ cogo min na a ko n'o bɔra yen Musa Jara ye a ko hali bi mun ye kasajugu a bɛ Usain Bolt ka koyi n'o de bɛ Boubou Che n'o bɛ ale kɔfɛ hali waati laban ninnu na a yira k'a fɔ ko kumakan dɔ hali n'o y'a sɔrɔ a ko bɛ kiiri maaw ka bolo kan fɔlɔ ko o kumakan k'a tɛmɛna ni Alassane Dramane Ouattara cɛ Abou Safinɛ Jara o fɔlɔkɔ ko a bɛ Boubou Che kɔ hali bi kan ka ta mun ye docteur Boubou Che Boubou ye cɛ ye Abou Safinɛ Jara docteur Boubou Che ni hakili b'a la mun ye Covid 19 o mun na a sɛrɛla jamana in kɔnɔ la ko CFA wari miliyari 3 ani tila Abou Safinɛ Jara ko o tununa maa si t'o tun cogo dɔn wa a tunna Boubou ka cakɛda la miliyari 3 ani tila maa si t'a kɛ cogo dɔn Abou Safinɛ Jara i tulo ma ta dɛ hali bi Boubou tɔ bɛ kɔ docteur Boubou Che hali bi mun ye affaire mun bɛ n'an k'a ma ko san blindé na san blindé na a kɔfɔra Abou Safinɛ Jara a bɛ blindé en carton a b'o kɔfɔ blindé 100 o fɔlɔkɔ fana bɛ yen ko bɛ Boubou kɔ dɛ
E ko bubu bena bili. Ko be ko. Ko be ko. Ne madani ni bubu bena de. Kan betu ko Abu Safna Jara ako munyo o blende keme kartona mamunu o folen fleni ibena ka foko o marché refana dira madoma gere agre mamun nanga mako leo taler ko o marché diro magre an gre parce que baka fola ako munye dokotoro bubu se skata la munye milia e blende keme e Abu Safna Jara duni ngara akona la koy blende keme aforo ko o blende keme munna be sagana di jamana ma e ko ngene munu se bakoro krala ko munye manjama e Abu Safna Jara ko o krala na afro ko blende keme ko ka be mu milliard keme ma o te mu blende kele o kele milliard kele o la hawla enu ya ngene mu ha nu manga bo wallahi bora nyene ma yaiwa sino na an somina wallahi an kuma njo anya fatiki baka fola ali fola ko wara be afo ko munye emir arabu maw wati do fa na temana o le blende do ko di jamana ma e Abu Safna Jara una na ira ka fo ko o blende ko firlama o fa na gara buka wati apekero wati do la hawla ebu Isen Bolt bubu sisen awo fatiki baka fola ako munye o afere mu no be blende kema ko ko fo e Abu Safna Jara o masaka to bora kono ko munye o kono ko o poida o sabuke ibena ka fo ko munye 2020 moi mun kume anga ministre de la défense yakuma et des anciens combattants to a dit moi dit no be général Ibrahim Daourou Dambele ko fo ale ya ira ka fo ko bubu bolen fla ka ta munye e blende musa e Abu Safna Jara ani amma ko be blende muna blende muno kelen no munye contrat konala e Abu Safna Jara ko kelete fatiki baka fola ako adoni ngama ko ise bakoro yugu bara ako ala adoni ngama be na ka fo ko munye février kalo kle mugo ani kononto sam bafla ani sam mugo munye imam Mamadou Digo ale ye wele bele doke munye palais de la culture Amadou Ampate bala wele konala ayayira ka fo ni blende ko mun flene na be blende kemen ko fo ako kanyedo blende en carton ko fo ako kanyedo ni blende de blende mun na carton Amadou imam Mamadou Digo ado aye wele bla ko fo ako kado mama mudigo adoni ngama ayayira ka fo ko mamu no be premier ministre no be docteur bubu se ko fo ko bubu se ayira ka fo ko ale mata mu nye blende insa ko sikata la ko mamu no do e Abu Safna Jara ko ya nga jalatigi bawe ko buye bubu se Abu Safna Jara ko ayo ko fo fatigi baka fola mu nya Musa Jara ako bubu ka o ko fo Abu Safna Jara o ti do an klife ko ko sabga bubu yira de panguruta ka bo malila kata mu Abu Dhabi e Abu Safna Jara kata contrat ni kata asie fatigi baka fola an woni be domna kompi Abu Safna Jara ko se bakoro nyamini no ako o blende mun fleni na be blende kemen ko fo Abu Safna Jara munya ala o kateli na akachide ko sabuga munya Union Européenne maw olu nana anga armée ka san bidru ni kononto nyana jamuna no be anniversaire ko fo olu nana blende kele bu nana munda oma o den tan saba nyona olu nana o di malima o den tan saba Abu Safna Jara olu ya ira ka fo ko liyo samunya se a den tan saba ko be na munya million kemeduru o ma bubuta abora telila ibora kalama abora telila Abu Safna Jara o ba ida ka fo ko mu blende kelengele million bisaba ani kononto atitimo yo ta milliard kele ya la kelengele ne ta milliard kele la Union Européenne ko ko liye musangana di malima ane bubu tan ya bekele nunu yanga jamani nchi de uya chi million bisaba ani kononto la hawla anta milliard kele kutubu Bouzizé, anatote de. Fatiki baka fola, akwa ngoni me domna kom bi. Fola ko mun na be dokotro buusi ko. Na manya ka foko mandat d'arrêt international. Ko o dara ame domna kom bi. Munye Mustafa Ben Barka, ibeka Bende, munye Kanyansi. Foka ta fara munye Jago kala nunga. Ame domna kom bi ko mandat d'arrêt international. Abu Safna Jara ka fili buuma. Bu aka bu gata. Aka fila ma jona. Uka fili. La hawla. Akutubu. Mandat daka. Abu ibole do note mandat kanga daka ibole do note ni tu suka sibe suntike ebu nindu kati ebu ibole do ngata bele karo ka fone bentega do mais boni sebe mini o twa ko Nouvel Horizon ka do ka fone nye direction générale de la police nunga oluka krofo dongwe direction de la police ka do ka foko ye baraki do boka be ni metalge ka do ka foko krofo do be ka teme bololo asafe ni watina ni metalge jalakila kuma ula ka utaka police nationale ka ulu secret ngrenyene ka do ka fo mini o be wolo ko recrutement no ye police kura do ka talimu ni o kera kosa na ka kina fo ka do ka fo o keme yurugu mi me talike dibi ko o keme o kono abada
parce que b'a ka fɔlɔ k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Mamani Touré a y'a jira k'a fɔ kabini waati dɔ la a ye k'a dɔn k'a fɔ n'i yɛlɛla bɔlɔlɔ sanfɛ kɔrɔfɔ kelen min bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ bi o de tɛ dɔwɛrɛ dɛ o ye k'a fɔ ko yuruguyurugu k'a dɔn k'a fɔ polisi sous-officier de la police k'a dɔn k'a fɔ ko o baara dɔ kɛmɛ o kɔnɔ min bɛ tali kɛ baara jɛlenw tɛ parce que b'a ka fɔlɔ polisi directeur national ni o jɔ ko Sulemani Traoré o don k'a dɔn k'a fɔ Sulemani Traoré a b'i n'a fɔ u ye communiqué dɔ sarada min bi a jira k'a fɔ kɔrɔfɔ cɛjugu minnu ni a bɛ ka ci bɔlɔlɔ sanfɛ k'a dɔn k'a fɔ ko nkalon dɔ bi k'a dɔn k'a fɔ nkalon dɔ sini parce que b'a ka fɔlɔ k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Mamani Touré a y'a jira k'a fɔ ko kabini waati dɔ la nin kɔrɔfɔ kelen ninnu kɔni kun bɛ tɛmɛ bɔlɔlɔ sanfɛ waati dɔ la police nationale direction nationale de la police k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ kɔni tɛmɛna sanfɛ k'a fɔ ko groupe de jeunes dɔw bɛ yen minnu bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa dama dɔ bɛ yen minnu ni u kun delilen ko polisiya concours k'a kɛ a k'a dɔn k'a fɔ polisiya concours in u ma a sɔrɔ olu kɔni waati bɛɛ lajɛlen na sanga ani waati olu kɔni bɛ ka ngwara k'a da waati bɛɛ lajɛlen na ninnu bɛna ngwara k'a da min bɛ tali kɛ k'a jira k'a fɔ ko polisi résultat min ni a bɔlen filɛ nin ye a k'a dɔn k'a fɔ ko a bɔlen bɛ yuruguyurugu ani namaraw kɔnɔ sanga ani waati u kɔni u bɛ nin baara cɛjugu in ta ka polisi national directeur k'a sɛgɛrɛ walasa k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ tɔgɔ cankow la ka taa ka polisi a ɲɛmaaso k'a sɛgɛrɛ parce que b'a ka fɔ la waati dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ don hali waati dɔ la polisi ɲɛmaa dɔw kɔni kun bɛ olu kɔni kun nɔ donna k'a fɔ ko a b'i n'a fɔ CFA wari miliyɔn 2 Baɲango k'u kɛn bɛ ka o minɛ dɔw la tiɲɛ don nin waatiw kɛra ka tɛmɛ kɔrɔfɔw kɔni kɛra ka tɛmɛ nin jalakiw caman bira ka tɛmɛ nka an bɛ waati min na komi sisan polisi national u kɛlen kɔrɔ kɔfɛ ka concours min ni a kɛlen filɛ nin ye maa minnu k'a dɔn k'a fɔ ni olu taara k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ polisi national la maa o maa bɛ yen ko olu passera a kɛnɛ kan maa o maa bɛ yen ko olu donna a kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu passera ko ɲuman kɔnɔ wa i k'a dɔn k'a fɔ nin passera jɛlenya kɔnɔ fɛn min bɛ tali kɛ yuruguyurugu la min bɛ tali kɛ namara la k'o si kelen ma don nin ko in kɔnɔ nin sisan parce que b'a ka fɔ la Sumela Traoré ale y'a jira k'a fɔ ko maa minnu bɛ ka nin tɔgɔ kuma ninnu fɔ minnu b'a fɛ ka tɔgɔ cɛjugu ta u b'a fɛ ka kuma cɛjugu ta ka ɲɛsin polisiso ma u b'a fɛ ka kuma cɛjugu ta ka ɲɛsin olu ma i k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu kɔni olu bɛ bɔ k'a jira k'a fɔ ko denmisɛn minnu bɛ ka nin baara in kɛ k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ don dɔrɔn minnu bɛ ka polisi k'a tɔgɔ tiɲɛ n'o tɛ polisi a jaabi min bɔlen filɛ nin a bɔra jɛlenya kɔnɔ wa minnu passera k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu passera a lakika kɔnɔ o kun ye candidat ye minnu ni u y'u ka baaraw kɛ u ka cɛsiriw kɛ ka passer o passer cogo ɲuman na Fatiri filɛ nin ye an ye min bɔ k'a dɔn k'a fɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Touré ale ka sɛbɛn Abu Safina Jara digimana sɔngɔrɔ o de bɛ kiri ka a goyela mun ye Mamani Touré an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safina Jara waati kofɔlen ale nani jɔ ti cɛw foli ni tanu ni waliman dɔ an b'a ta ni ka kanubaa ni dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ Mali kɔnɔ fo ka taa bila mun ye Mali kɔkanna la mun y'an yɛrɛ ka président n'o de Bachekina Keita Aïda Fourouti an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ nin waati in na k'a f'a ɲɛna ko a Keita mun ye Ala ka hinɛ El Hadji Mohamed Diallo la ale ka kalanden dɔ de Bajaku Diallo Mori an b'a fo nin waati in na Surakabugu kɔnɔna la k'a f'a ɲɛna ko a Diallo Abu Safina Jara waati a ma kuru a sera bete kɛra k'a fɔ an bɛ lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo waati ale kurunnen don an bɛ bɛɛ lajɛlen fo dakurumaya la k'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ waati a sɛbɛ kurumɛ an bɛ bita in ni Ala sɔnna an b'a sosora an b'a kuru ka da yan Abu Safina Jara an bɛ bita in kuru ka a da yan hali bi an bɛ tila k'a ɲini masa Alahu Taala fɛ an bɛ sunkalo mun dɔn an b'o kɔnɔ la mun ye sunkalo in timɛ ko ɲuman Ala ka di an n'an baden bɛɛ lajɛlen ma Ala ka a musaka ko bɛɛ lajɛlen Ala ka a nɔgɔya wa an bɛ tila k'a ɲini masa Alahu Taala fɛ a k'a kɛ sunkalo ba in kama mun ye basigi o bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ mun ye masa Alahu Taala subhanahu wa taala abu an b'a ɲini a fɛ mun ye nin sunkalo ba in bonya kama a kana nin sababu ye sababu minnu ni malidenw bɛ se ka ɲɔgɔn sen bila ka ɲɔgɔn bolo ko o minɛ fo ka bɛn o bɛ se ka na an ka jamana a kɔnɔ cogo min na bɛn basigi ani kelenya o bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min na an b'a ɲini masa Alahu Taala fɛ a k'a kɛ nin sunkaloba in bonya kama Abu Safina Jara a kana n'o ye sɔgɔmada na sabu ye baara taabolo kun filɛ nin ye kumaso kun kalifalen don Mamadu Adama Mayiga fɛ n'an bɛɛ lajɛlen kama ko gafu jɛma kama du mais bɛna to ka dagantigi an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Mohamed Kulibali ne bɛɛ lajɛlen kama ko fa misirakaw ka belebele ale fɛnɛ kun kɛlen bɛ ka kumaso ka a kalifa Teflesa maaw ka lasigiden Ina Arama an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ o kun bɛ mun ye Baba Adama Touré mɔden kɛ ne bolo n'o de Yusufu Sogo ye Yakuba Gindo ale fɛnɛ bɛ kɛnɛ kɔnɔ fo ka taa fara mun ye Jibiri Jabate kan nin sunkalo in kɔnɔna la an bɛ technicien bɛɛ lajɛlen fo Yusufu Sogo ni ka taa Gawusu n'a ka cɛdenw Yusufu Sogo Yakuba Gindo Jibiri Jabate olu kɔni kɛlen bɛ ka siɲɛna baara ni ko o boloda Radio Nord FM technicien an b'u bɛɛ lajɛlen k'u fo ko Ala ka kɛ baraji u ma mun ye Facebook ye sa o kun bɛ mun ye Burama Traoré Mam Kabara mɔden Facebook ma ale bolo kuma bara maa fila kun do sɔgɔmada in na Abu Safina Jara Boubacar Traoré BT wassalam